مجيب دعوة الداعي إذا دعاه وهاد من توجه إليه واستهدى من أقبل إليه صادقا تلقاه ومن توكل عليه كفاه ومن ترك لأجله أعطاه فوق ما تمنى أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا معبود بحق سواه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي اصطفاه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تنوبي الله سبحانه وتعالى أبما كنجا كيكا كو قرطا مامي نيسرانا نيكتوغا كنيا مريا كنكو أبما كنا بويا kika ko jashi mami niya ke yere bonya ye ka soso ka tugini dunwako niya wele abika wele jabi ni jigi semela na soro na figiyate a jigi semena abi jigi fa ni ye fento ya kamo aba fale fenna ima sigini miye be sheria ka fo akelen pewde ni bato ka katnyere la ka sheria ka fo muhammadu ya ka jonye aka cidendo ka nyini afa ka sali ni kisi ako jida ka anaka somo ana jenyo ani mama yi seda usenda no na sali ko chamanna ani kisi ko chamanna anya ko islam ya poliye ode kisi ani hine ani barkai alhamdulillah ina fa bela de ba kalama jogomi ala ka soina ya ndene an ka nga nyombaro nyogonya kitabula kitabu min to kitabul kaba'ir junumu belebele bawu minu ni ala kirayo ko fo sallallahu alaihi wasallam ka nyom baro nyoya ka bo fitiri la kata se safo mo ambe yoro min bi ode al kabiratu thaniya wal 20 junumu belebele bawu lam mubani flana oy junumu jumeye al ghulul min al ghanima ode ye jamanna fulo ibla lamin kuna akera jagayo akera jamana tayo femi ko ni ekelenta te bela jeleta do e ka do puntio la ko dogo iyereye o ikabaira junumu belbele baye islamiya e mi fo ka geleya panga yoro jenyala islamiya ka kesu jaka wariu ala te tononi kelafe ala te jamfanti fe panga yoro jenya ola ina fo annana foye ala ka kitabu bayin kono aforanye tugomi ala kiraka sunna sanumayna sallallahu alaihi wasallam ala be kanto أكا كتاب بينا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سورة آل عمران وما كان لنبي أن يغل ومن يغل يأتي بما غل يوم القيامة أي كمشي على كراير مبايرة كوكوي أكا كو على كوسبه إبن إنجا من آية ولا ده أكواتي بين نبي ماي aka jama kan na fulo do purti ko bla ko oti ben ala kiraye sallallahu alaihi wasallam ala bi ko kan ridda kiraye jango ka ta se ma to mo akowa mama mana purti like jama kan na fulo la ko dota ko bla ibulo amana dogo ya chuo kiyama do ibin nani oye ichoro ne ala kan kisiamo ayika hadisa do lame ala kirabi hadisa min lakali ibna aya en korofa musisa kira ka kuma sallallahu alaihi wasallam ni hadisai muslimu ya lakale aka kitabu kono sahaba jumen ya mine ka bokira la ode abu hurairah radhiyallahu an ayi kanto hadisai ngajjan ko sobe alame ako alaka jemba mu abu hurairah de kodo ako qama fina rasulullah sallallahu alaihi wasallam zata yawm fadhakara al-ghulula fa'azzamahu wa'azzama amrahu thumma qala la ulfayanni aw la alfayanni ni flabe se ka fo ni do tara se be jogo yoro do la akana na meri ka fo ka ko ta flabe la jere ko ray kele la ulfayanni aw la alfayanni ahadukum yaji'u yawm alqiyamati ala raqabatihi ba'irun lahu rughaun yaqulu ya rasul allah aghithni fa aqulu la amliku laka min allah shay'a قد أبلغتك لا ألفيني أحدكم يجيء يوم القيامة على رقبته فرس له حمحمة فيقول يا رسول الله
أغثني فأقول لا أملك لك من الله شيئا قد أبلغتك لا ألفين أحدكم يجيء يوم القيامة على رقبته شاة لها ثغاء يقول يا رسول الله أغثني فأقول لا أملك لك من الله شيئا قد أبلغتك لا ألفين أحدكم يجيء يوم القيامة على رقبته نفس لها صياح فيقول يا رسول الله أغثني فأقول لا أملك لك من الله شيئا قد أبلغتك لا ألفين أحدكم يجيء يوم القيامة على رقبته رقاء يخفق فيقول يا رسول الله أغثني فأقول لا أملك لك من الله شيئا قد أبلغتك لا ألفين أحدكم يجيء يوم القيامة على رقبته صامت فيقول يا رسول الله أغثني فأقول لا أملك لك من الله شيئا قد أبلغتك رواه مسلم. Ni hadisa jambain la je kaba ko kuma de ba ko no koy wallahi abi hada ma de kaba ko ya e ka la je kira be kan kuma jamba mi fo ne ye kuma imana me ibina do ko ma chama me farati la bide ibina do ma chama ma go be sade ko do ko mi na ka bo ko sobe ko do ko mi ala kira e kangari dala ko sobe sallallahu alaihi wasallam ako anga yoro jenya ala hadisai angi mongo muslimu de ala kali aka kitabu kono sahaba mi ala kali ka bokira la o joni abu hurairata ato sebe abdurrahman ibn safar sahaba bado aleka hadisa ka chani la kalle ka chani sahaba to betai muyo ke dore tede to meta jagola forobe do bolo na ko be do bolo magazin be do bolo abu huraira ka foro aka magazin aka nako okun yala kira kere fala sallallahu alaihi wasallam aya nyeshi hadisa ulameni dem aya nyeshi ulude mo wakira ye duwa ka ye fana ko na ye mimme ala ka sabati adu suna mashika ni pangi choro kwa ka hadisa ka chani tota ko ka sura ma me kira nofe ni ko kalo tigala do doro fa sigude ite islam nyana mai ni yo fodoro okoro de ke islam nyana mai ika islami Allah fule do ni sarata tayro warati la de ka sahaba neni ite tayro sini tasmote ala ka jenu moy ko ma jew moy joni o abu huraira ako dodo ko kira wulla ulu chela ina fo an sigile flese za doka wuli ki jo kuma ben fe ka fo ako qama fina rasula kira wulla ulu chedela okoro kuma do bi ka hami adusuna abi fe ko lase kwa wulla wulu chela dondo fa zakara al-ghulula ay nambara fo ka jaman nafulo shuye ka jaman nafulo daraki ka jamaka hake burundi ayo fo fa azzamahu ayo fo ka cheduguya ka bonya ko to be mawka do ko jugudo ako wa azzama amrahu kama dawode ko min gloni do ala fana klala ko bonya ya ko nye fo ka juguya ko sobe kayi kanto eka kaba ko kuma la me bal akola alfayanni hey ngana aw dola keleye yaji'u yawm alqiyama nena aw do kana nyoya abuka kuma jonu fe sahaba de do ese sahaba bi na maragaya ngai ka laji ala kira buka kangari min dawi ni ye kira blanche la sisa kuma abuka chogodi abuka wuli abuka kangari min da sahaba wi hey ngana aw dola keleye kiyama do ngana sura aw dola kelembe kiyama do atigibina na sera kiramo abina watimi ala raqabatihi ba'irun lahu rugha'un abin bolikana kakashika se ala kiramo mishi kashikande be ka bwan bone ko mishi ba fo bu ayre kan ka fo bu la harakene ka kira ya yira ko binake aba sababu do ala kira jorale do o kana sahaba usoro ulum mi janna marage mo gamu mi ga milyaru suye bidu ma min be ka million suye bidu wa bedala gese kera no ko faso ka warde do faso ka wari e kelen tade woy faso beta de akele ni ya duibita fono tasuma ko ala mede na soro ko no gundo ese kira be nyeshi sahaba mo ka defwa akonga na dola kele ye kiyama do koro aya jija ko be ka usoro ngana soro aya jama na fulo dun na ngata nyo ila harade
Allahu akbar sallallahu alaihi wasallam wallahi ala kira ya foka gelea akul lahu ala raqabatihi ba'irun lahu rughaun dawi hadisan sharha ko atigibina mishiyere de taledo ka meleka kana o do ko foto koy do ko ay abina misikasikande bangoni kono Allahu alam o de kacha min sabati ledo misikasikabe ka bo angoni kono abi boli kanyeshi kiramo abi kana mani fin da falede de koy ngabi ka misikasi de ke ala kan kishamu ko abi na fu ala kirai sallallahu alaihi wasallam ala ka chide agisni kuma bo da ba fa aw ma fa ko maka ni dama kashi mala an ba fa ko awo ni ya soro isara nya ko ne ya pakiki toli ka klaki wuli ka ta Allah hara keneka ala bi jendi wati me ko kira ka mo suru na do de ni me ke wati de minu ye jaman na folo shiyo do bole ka nyeshi kiramo do be nyeshi kiramo mishika sekade do ka bwa ngonina anga kuma fo ka wala ibe do ka me bana be min dus kono yoro de ka ta jamana ngone ya ni ye kuma fo aw du ngo ko fora refleka fo hadisa la sida ko do ko kiramo ko ndama kashi nyendama kashi la mkisi ala kira tsega ma kisi de ngani ye suruna ni do yoro ye atiki ki dama kashi ala kira la wala ala kira ka suruna do ala la ngadnya kono ya ni ya soro ambe sara kantoli kakla ka nguli katanjo Allah hara keneka ala bi jendi aka kiramo ko sisa ma min kadiye ma min tuli ka sirako ma min be sunna kan inafiya taala usuruna do ala kira tsika suruna do ke foni ala jeeda mo yawma idin la tanfa'u shafa'atu aya dafa illa man azina lahu arrahmanu ورضي الله قولا ما شئت زكي دوا كيبا فو علي كو بينتي اي فوني على جندي مو ورضي الله قولا كسر ميمي كبيدا كنا فانا ويا على جندي اي كتا نمرا كدلا وتيد كيرا بكسراو دي اكو دولا كلين كانان نيما ina fo atigibina mishika shika nyame kashika obika bo akan konnana nyame kashikambi ka bo mishika shikambi ka bo akan konnana bin nyame kuleke abin mishikuleke abin afala kirai ala usuruna do o ba sorai feni fitini de su ala kira ba fo ko la amliku laka min Allah shay'a netiseka iwasaka bo ala la de netiseka fo nyeye afora ikana suyenike afora ikana jaman nafulota laqad ablaghtuka ne ya nyafiye nyakono ta ka bon kere fentiseki magobra yani ala kira no fondo sallallahu alaihi wasallam kira ikanto tuguni akon ma were bina akola alfayanna ngana wiye tuguni yaji'u ahadukum yawm alqiyamah aw dala kelemina tuguni kiyama do ala raqabatihi farasun soba kana so kansir ledo ala lahu hamhamatun soba kana ayrebu ka soka kule fanake sobi so kule mingede ayrebu koke ni basro kiri were matige ka ba nyame do ni ne do akuna ka jo adesele do ayere koro akono gwane do nyame fana sigile do akuna nyame kuturu misi kuturu so kuturu abin nyame kule ki abi dawa abi kule abin misi kule ki abi dawa abi kule aba dawa abi so ka kashikange aba fala kiraye agisni ya rasulullah ala ka chide bi deli kuma bo afala ka ya famwa ala kiraba jabi abin mufaye la amliku laka min Allah shay'a netisika fenye bol iye ka ala toide qad ablaghtuka iya ne afo iye nya kono gi kana jamana folo shine netisika fo nye yoro jenana akonga na udo ye tuguni yaji'u yawm al-qiyamah atigibina kiyama do ala raqabati shatun baga misani glone mba kana baga misani glone mba kunja chamatela akera sagaye wal ma akera baye wati daw mode abi munge laha sugaun abi saga kasike wal ma bi bakoron kasike kasoro fatala na kono de ganedo aba fala kirai agisni ya rasulullah ala kachide kuma bo sara ala kira ba jabi la amliku laka min Allah shay'a netisika fonye bi ay ala ki kana ke ya ke mo sara netisika fonye ay kanto tuguni ako yaji'u ahadukum la alfayanna ahadukum yaji'u yawm alqiyamah ngana udola kelenye atigibina kiyama do she doni nembako wal manni man fendo doni nembako abiko kakasi togoke abina kule abafo muhammadu nkuma bo
ale b'a fɔ a ye ko taa ka bɔ kɔnɔ tɛ se ka foyi ɲɛ ye ne ye ci s'i ma diɲɛ kɔnɔ n'i kana jama nafolo don i mago sara dɛ ne tɛ se ka foyi ɲɛ ye i ka ko bɛ ala bolo ala kira tilala k'i kanto a ko aw dɔ la kelen bɛ na fana fini tonnen b'a kun o ye jumɛn ye o kɔrɔ hali n'a ye fini de suɲɛ fini bazɛn tonnen b'a kun vakisi tonnen b'a kun a bɛ ka lanjaba n'o ye a yɛrɛ bɛ kule ala ka ciden kuma bɔ ala kira b'a fɔ a ye ne tɛ se ka foyi ɲɛ ye bi ne ye ci lase i ma diɲɛ kɔnɔ a banna ka ban a ko dɔ fana bɛ na nafolo b'a kun nafolo min tɛ kuma sanu ni warijɛ o kɔrɔ a ye nafolo minnu fɔ fɔlɔ ɲaamɛ bɛ kasi a bɛ kuma de o a bɛ kasi so bɛ kasi misi bɛ kasi saga bɛ kasi a ko nafolo dɔ bɛ na fana min tɛ kuma warijɛ o sonyɛnen b'a bolo sanu o sonyɛnen b'a bolo fɛn wɛrɛw sonyɛnen b'a bolo a bɛ na kule k'a fɔ ala kira ye ala ko n kuma bɔ sa ala ka ciden ala kira b'a fɔ a ye k'i yɔrɔ janya n na ne tɛ se ka foyi ɲɛ ye bi ne y'a bɛɛ ɲɛ f'i ye diɲɛ kɔnɔ k'a ban allahu akbar ja wululu tɛ koden ye dɛ baarakɛyɔrɔ tɛ yen a tɛ yen n'i y'a suyɛn i bɛ taa fɔɔnɔ tasuma kɔnɔ a biki n'i y'a suyɛn i bɛ taa fɔɔnɔ tasuma kɔnɔ a kuran n'i y'a suyɛn i bɛ taa fɔɔnɔ tasuma kɔnɔ ala ka bɔda d'an n'i ye mali lahalaya ta k'a lajɛ ka servisiw ta k'a lajɛ dabali bɛ ban dɛ sen dɔ la yan ministère so dɔ ka te wari jatera ministère so a ka te wari san kelen kɔnɔ a bɛnna 11 millions de ma hali n'a fɔra sa ko gouvernement bɛna fɛn dɔ san jamana bɛna fɛn dɔ san n'u nana nin biki in kan ka di dɔrɔmɛ 10 i b'a ye u b'a yɛlɛma biki in bɛ di 200 ni ko kuma n ko an bɛɛ de ta don an ka nafolo de don a bɛ segin ka na ma i bɛ farati la dɛ walima ka maaw ka nafolo dun ka boli ka na yan maliyɛn joli joli taara minɛn ta sini k'a tɔgɔ yɛlɛma ka tila ka na ka tunu o joli joli bɛ yen ka sɔrɔ i tun tɛ nin baara ninnu ye maliyɛn na fɔlɔ nka bi an k'o fɔ dɛ hali n'o man d'an ye hali dɔw sunɔgɔbaatɔ u bɛ maaw gosi hali k'o to sunɔgɔ la u bɛ nanbara kɛ u sen n'u bolo bɛɛ la wa min ka o ja ka gɛlɛn fɛn min na ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o de ye ko jama ka nafolo hali i kana misiri kɔnɔ an filɛ misiri de kɔnɔ tan don o don e kana misiri kɔnɔ k'i ka telefɔni ta k'a sɔɔri misiri prise la k'i ka telefɔni charger a b'i ɲɛna ko bɛ bɛn de e b'a kuran sara jɔnni ye diɲɛ d'i ma e bɛ jɔ ko minnu na ko denninw tɛ koyi wallahi ko denninw tɛ bɛɛ kan ka siran e k'a lajɛ ko hadamaden kuturu de bɛ na ɲaamɛ gulonnen b'a kun sanfɛ e mɔgɔ bɛ se ka ɲaamɛ ta o b'a sɔrɔ kɔni kɔnɔgan de bɛ ɲini k'a tigi faga a tɛ se k'a jigin doni min b'i kun a yɛrɛ y'a ɲu min na o kɔrɔ ni maa min ye ɲaamɛ valeur suɲɛ ala bɛ ɲaamɛ i doni ɲaamɛ na kiyama don n'i ye misi valeur suɲɛ a b'i doni misi la n'i ye saga valeur suɲɛ a b'i doni saga la n'i ye ba valeur suɲɛ a b'i doni ba la n'i ye sɛ ta suɲɛ a b'i doni sɛ la n'i ye i mana fɛn fɛn suɲɛ ala b'i doni o la kiyama don e yɛrɛ kasibaatɔ de bɛna fɔ ala kira ye o b'a sɔrɔ a tigi tɛ filan ka foyi kɛ koyi a kan ka taa alijinɛ kɔnɔ nka nin baara ninnu kɛlen don k'a baare ko nɔ dati bɛ ka ko la e jama wari de don a to ni tɔw bɛ ka kiri tigɛra walasa jama ka hakɛ fana ka segin o ma a yɛrɛ ɲuman na yan danga ma wuli kɔ k'i sigi kɛ baara la yan i ka baara ɲuman minɛ minɛ ka taa di maa wɛrɛ ma k'a sɔrɔ fɛn minnu yɛrɛ don nafa yɛrɛ t'a la a ye taa service daw la mali service daw lajɛ i bɛ musow ye surtout ni tilema bɔtɔ don sisan u bɛɛ bɛ taa congélateur belebelebaw gulon bureau la ministre la parce que a courant tɛ faga a bɛ jeni jamana de kun ale yɛrɛ fɛ o ye fufalaki de ye ale yɛrɛ fɛ o kan ka jeni cogo min ka di ye a bɛ gilasiw bɔ a bɛ taa feere a yɛrɛ b'a tɔnɔ dun i bɛ ka haramu de dun dɛ wa i bɛ taa fɔɔnɔ tasuma kɔnɔ n'i ma tugu e min bɛ k'i ka denbaya balo la i bɛ ka haramu de dun i bɛna lamɛn o hadisa la a ma ban dɛ o de la a ko an nana riwaya wɛrɛ la a ko ala raqabatihi ruqa'un ay thiyabun wa qumat ko a bɛ na finiw ni kɔɔri mugu gulonnen b'a kun sanfɛ a yɛrɛ bɛ na o de y'a ka jurumu ye a bɛ kule ko ala kira k'a kuma bɔ ala kira b'a fɔ k'a ka taa ka bɔ ala la kira k'i gɛn o ye taamasiyɛn ɲuman ye taa ka bɔ n da la n tɛ se ka fɛn ɲɛ ye la hawla wala quwwata illa billah
ibara difference mi ma ni sahaba o ta ulu aljina ni ni baray ngam bi aljina ni ni dabara de e ka ambe ka duwa la de ban ala ka firdausu no gayanye ka firdausu bara masiti fe ka gerala foni ala hinana minuna hanni ya bara fo do bi toro kaslamiya kiti yɛrɛ fɔ dama dɔw sigilen o ɲɛ bi kumu i b'a fɔ ko tɔgɔtɔgɔnin bɛ maa min na a sigilen a dusu bɛ kasi ni ye kabako ye dɛ e ko k'i bɛ ala fɛ e ko k'i bɛ alijinɛ fɛ tari tiɲɛ tɛ de n'i bɛ alijinɛ fɛ i b'a baara de kɛ e b'a kɛ cogo di n'i m'a ɲɛɲini k'a dɔn ɔ ka jama ka nafolo suɲɛ fɛn juguba don fɛn min n'a balilen don sariya la o de la maa min bɛ jama nafolo suɲɛ e k'a lamɛn bani baara min kan ka k'a la anga doni baba do bey no to ko Muhammad ibn Salih al-Uthaymin afatura alaka hinana al-islam su bela jele alako al-ghulul aw al-ghalul an yaktuma shay'an min al-ghanima fayahtassu bihi wa huwa min kaba'ir az-zunubi ako ghulul de dumeye ka feni do shuye iyereye ka bo jama fenna ka kerengere iyereye kibi yere na fana ko fe hanna soro fenna famate ako wani mami yake ko alay kangari dala ko doni ba do ko doni ba famba jumain fo ni mami minana bara na soro sharia dugu do mun kan akida ako yu'azzaru atigila ma be refle ka bo dugu ko jama be na jo aywa ni jama na folo de shion koy bo malila sangele bo malila kalo woro boya kalo saba abe refle abe gen wala sa ma were kana sega nyogonga anana se fo doni ba do be kuma do ko nga o hadisa man kana ko so ulu ko na boto do ko mina ba bolo aka sagosi aka finiu aka sabaraw ko fe ba bolo ka fama kan a bemine ka ton duguma ka petroli bua ka tasuma charo ka blala ka bejele ko fona bora qur'anena anni kele ka muru ba bolo kono te kuba kam mina be jeni ka to fili kele mi bala ka so la jena bo nga o hadisa kuma ba mi ngoni sabati le do atiki ka nga genga bo ko nya fi mo doni ba do ko ka kam mina be ka nga jeni foga to qur'ane ni aka kele ke mina yani fini kele mi ba ka abe ku ye muye wala sa aka senge se ay jama ka ke de du nimbe ko la nimbe ko ba ka nga kala ka joro kakashi suno ko be tike ka bo anyana ebse kan ni kelengele beye ka fo ku ye ku ga yafimo udu munu ko hake réclamer kiyamado ma site ko minti ka hake réclamer kiyamado te be mo be feni fitini dola e ma me ko debi bole afanye fa bi bole adenye che bi bole ayre ka konyo msonye muna kasoro kele kuntuni nyoncho bu fatu wati mi udnye ngono yawo ngaba miri de choko bende ni gerla nyona akake ni mi songa ken fa fede hali nyemuru tiga ba fa ala ya mine ka dia mo ba ala bi parce que sanu ten nafanya odo wari ten nafanya emame yawma yafirru al-mar'u min akhi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mir'in minhum yawma idhin sha'nun yughni debi bole afanye fabi bole debi bole abanye babi bole denye mabi bole imusonye musobi bole achenye ko do be bolo de bi kuna be jorole bi yere ko hali chide umbi ka fo nafsi jamaa ka tasene awu alakira sallallahu alaihi wasallam alame abi kaba ko kuma min fo tuguni ay kanto ako addul khayta والمخيط وإياكم والغلول فإنه عار على صاحبه يوم القيامة صلى الله عليه وسلم أنا يكما بايد أكون مي غاري شوية غاري ما مي غاري دينغلن شوية كتا سكان ni ma mi miseli shie ta sega nona note kale kiyama do kibina lebu jamachala gari miseli est-ce que am globe ni kuma nuna bi ka jaman na folo na mara do yere fe ko de kun kene ay famba fo nyoye ni min bla la barar mi ka service na ima se ki ka santi la ba
cɛ yɛrɛ fana kɔni non danga b'i kɔ dɛ ya ka ɲɔgɔn su ka kɛ jama ka nafolo donni kan nin ye kabako ye dɛ miliyari joli joli bɛ namara miliyɔn joli joli bɛ namara fan bɛɛ i mana taa service daw la i mana taa yɔrɔ bɛɛ n y'a misaliya f'i ye hali misiri kɔnɔ ka don ni téléphone ye k'i ka téléphone branché e de b'o occasion bɛɛ la waati bɛɛ ka na prise la kɛ walima ka na misiri kɔnɔ ka na ventilo bila la k'i da k'a ci sunɔgɔ kun t'a facture sara koyi silamɛw de b'a sara wakfu de don i ta tɛ dɛ e m'a mɛn Seydina Umar radiyallahu anhu sahababa in bana dɔ y'a minɛ u ye dɔgɔtɔrɔ dɔ ɲini ka bɔ Sami jamana na Siri jamana na yɔrɔ min bɛ wele bi ko Siri Sami o ye Lubnan ni Siri ninnu bɛɛ ye o nana a ye di an b'a dɔn di ye qualité caman ye mɔgɔ minnu tɛ di ko dɔn u t'o kalama kosɛbɛ n'o tɛ di qualité ka ca i n'a fɔ tamuro qualité ka ca cogo min a ye di qualité dɔ fɔ ko o de ka ɲini ka na a bɛna fura k'o la ka Seydina Umar furakɛ n'a ye silamɛw ka ɲɛmɔgɔ kira kɔfɛ Abubakar kɔfɛ cɛ min ɲɔgɔn tɛ ye dugukolo kan ala kira ni Abubakar tɛmɛnen sallallahu alaihi wasallam Umarul Faruq di ma sɔrɔ Umar b'a kalama ko di baribon caman bɛ magasin kɔnɔ silamɛw ka magasin kɔnɔ di ma sɔrɔ a ye cɛ labila sahaba tɔw bɔra kalama waati min u kasira ko di tɛ yan fɛ wa ko yali o di ale fa ta ye wa ale ba ta don ko silamɛw ta de don ko silamɛw ma jɛn de sahaba dɔ ko k'a ta ko aw kelen tɛ silamɛw ye koyi ko ni silamɛw ye jɛn de a b'a ta e kelen ka miliyari dun wa min ye kabako ye a tigi bɛ sunɔgɔ fana koyi a b'a kunna fana k'ale bɛ siran ala ɲɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan anw ka zon ninnu ye zon kabakomaw de ye zon bɛ sonyɛni kɛ ka jɔrɔ mais anw ka zon ninnu hakili sigilen don cogo dɔ la kabako don zon min yɛrɛ b'a miiri ko sonyɛni de kɔrɔ ko ye duwawuden ye o bɛ tubi sa jumɛn ka maaw ka nafolo suɲɛ ka tila k'o wele ko barika b'i la ɲamakalaw bɛ tila ka tugu a kɔ ani dabarabaw a barika b'i la a ye étage jɔ yan fɛ a ye nin kɛ i m'a ye maliyɛn yɛrɛ tɛ ɲigi wari yɛrɛ la tuguni dɔ bɛ se ka hali jamana wari bɛɛ suɲɛ a bɛ wari fanba suɲɛ a bɛ hadamaden a bɛna bin fantanw kan k'u ka du dara k'i b'a sɔrɔ du bɔgɔden b'a bolo hali a ka sɛ du min b'a ka sɛ mara bolo a bɛ se du 5 ma nka a bɛna bin fantan dɔ kan k'o ka du bɔsi a la ka tila k'i sen 2 yɛlɛ ɲɔgɔn kan ko ala k'ale barika dama tɔn i bɛ barika sɔrɔ cogo di i bɛ barika sɔrɔ min i ka barika bɛ bɔ min est ce que i dalen don ala la mɔgɔw de fana tɛ ka ɲigi wari la i b'a ye o mana wari sɔrɔ cogo o cogo sonyɛni na n'a nana dɔɔnin d'an silamɛw ma n'a ko a ko nin minɛ an ka dugawu k'a ye i b'a ye bɛɛ b'i y'o minɛ k'i kun biri o kan zon maa min ye jama ka nafolo suɲɛ jama ka hakɛ suɲɛ haramu wari n'a ye misiri jɔ ale tɛ baraji sɔrɔ dɛ a ye kuma in lamɛn dɛ a ma f'i ye ko a misiri seli tɛ bɛn dɛ maa minnu bɛ seli misiri kɔnɔ foyi t'u ka seli la nka baraji dɔrɔmɛ 1 ale min y'a jɔ a sen t'a la a sen t'a la fiyewu namara man ɲi dɛ kafiri jamana i bɛ wallahi i bɛ kafiri jamana dɔw ye masalan Japon silamɛw don wa silamɛw tɛ ministre dɔ delila ka pɔsɔni min kafiri de don an b'a dɔn yɛrɛ faga yɛrɛ tɛ bɛn dɛ an bɛna sɔn o wa damadɔni o de yera a nɔ na kɔnti kɛra o de yera a nɔ na o maloya fɛ a y'a yɛrɛ faga an ka dugu zon ninnu bɛ cogo di zon karavɛtilenbaw zon doniw de bɛ kɛnɛ ma n'o tɛ zon bɔlenba caman de bɛ biro ninnu kɔnɔ ka facture namara ka jamana nafolo dun ka tila k'a tarasiw bɛɛ effacer n'i y'a mɛn k'i b'a nɔ minɛ k'a ɲɛ dɔnna de a n'a ɲɛ ma dɔ ye a yɔrɔ dɔ bɛ yen a ɲɛ a tɛ ɲagami yɔrɔ min a ɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛna dɔ ye al-azhar bisimila. Aleykum salaam. Allah
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. على كركة تيجي دكمي صلى الله عليه وسلم أيابلا أبتا جاكمل أبتا سركاتي من بورا أبتا كتافر نيوم كابين ناي أنني أيه achira mina yodi ayere isigini doy kerefe ako ku uye ni ndinere ma yoro ninga chama mbolo de iba chichila aba kalsa ko kana wata indimwa ai ni ndinere ma kasoro ko bla ko gisigi ako ai ni ndinere ma ala kiranye kumuna sallallahu alaihi wasallam abulla ayele la mimbaru safe kutuba kikerola ay ala tanu ka ala wali nyumando ka seli ka chidenka أي كنتو أكو والله كالبي كالي ألا لا يأخذ أحد منكم شيئا بغير حقه أو ستفند تكسر مكانك حكيه إلا جاء يوم القيامة يحمله فكان كيما دو كسر تورن باتري كان إمسك سترا يا غيتي سترا يد أكو تورن باتري كان كيما دو أصلك كنريدا أكو فلا أعرف رجلا منكم لقي الله nete ma doa uchela akana na Amerika ya mado komba udonde aye sahaba we ngana yo kenta udonde e kala je kira kan fo sahaba yo kuma minte sahaba yo ba ke chukudi akwa kana Amerika ine jinyo we nayo ke kiya mado nta udonde atendo nta udon nimi nana kashinti do itendo ako yahmilu ba'iran atigibina nyame baku mishi baku au baqara lahu rugha au khuwar au shatan ثم رفع يده وكفى أكون تجننا كن يامي باكونا مشي باكونا سغا باكونا كهنا يفني فتني دتا اتشيرا جماكا تشيلا كي كتاني فيها وديريمو اير دو ديرا اير مو والما يفندو منو سيرالا كو بلاي كو كانيسيغي كو كون ياو تاي ني نير تاي iba bede bogana ni tado abidimo ala kira sallallahu alaihi wasallam ko ala nyechi la sewa mala se ya telma ko inga bwabu riwaya werela yikanto akwa chika na bolo daw seka ke yere nege kata aleka chila ki kata jaga faranyonga inna na ko ni yaw tay ne ne retay akoy ngis gi fa ka so na ka alla jewe mi ndi mo lu ba di mo ke nga diri mo aleka chi se ne fe e chira kata me fe mi ndi mo nanai ni ta do tigi ba di mo ngai ni dinare mo akurtu ka chale o ala kira sallallahu alaihi wasallam ko dodo inafo Abdullah ibn Amr aleba hadisa lakali ako kana ala ثقل رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل يقال له كركرة فمات
ko cɛ dɔ tun bɛ ala kira ka kɔnti la a bɛ ala kira ka jate la maramɔgɔ dɔ kira ka maramɔgɔ dɔ a tigi fatura a fatulen a bɛ komi mɔgɔw ɲɛ bɔra a fɛ k'a fɔ nin ye sayidu su ye walima su ɲuman don a sara yɔrɔ min ala kira y'i kanto a ko huwa fi nari k'a bɛ tasuma na ni kuma bɛ silamɛ sira wa a tɛ silamɛ sira sahabaw b'a dɔn ko ni kuma kira bɔ a da tɔrɔ k'a tɛ kuma gansan fɔ u y'u teliya u taara lajɛ u taara sɔrɔ a kɛlen ka abaya buloki kɔrɔ dɔ birifini dɔ dɛ a y'o suɲɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la kafiri dɔ bolo k'o den k'o meleke a ka finiw cɛla k'o bila yen o de kɛra sababu ye ala kira ma sel'a kan i n'a fɔ a nana riwaya wɛrɛ ko dɔ kira bana ka seli maa dɔ kan a ye kafirikɛ dɔ ka sabara juru kelen e yɛrɛ k'a lajɛ sa nafa jumɛn b'o la n'o ye sabara juru ye min bɛ jamana miliyari dundun min bɛ maaw ka kinw hali misiri dugukolo walahi u b'o namara kaburudenw ni nin kɔni ye jama ta ye dɔrɔn a banna a bɛ maa dɔ ɲɛkɔrɔ k'o y'ale halala de ye i janto dɛ i bɛ k'a kɛ yan i tɛna ɲininka yan koyi i m'a ye maaw sɛgɛnnen don e m'a ye maa caman bɛ lalomaya la u bɛ ɲɛbɔ nafolotigiw caman fɛ m'a f'i ye nafolotigi bɛɛ don dɛ kana ɲɛbɔ tɛ nafolotigiw fɛ dɛ e m'a balawu nɔfɛ a biɲɛ dimiw n'a sɔn dimiw ni joli falenw n'a fɛnw a caman tɛ dɔ yɛrɛ ni tɔɲɔni ni fɛn na jama nafolo dun tɛ koyi a caman y'o de koyi ka jama ka nafolo dun k'i bɛ taa gɔrɔntɔ so kɔnɔ ala tɛ sɔn o ma koyi o fɛn tɛ dɛ ala ka bɔda d'an ma ala ka faamu ɲuman d'an ma k'a kuma kun cɛ waati sera Seyidina Umar a denkɛ Abdulahi k'ale ka Umar to silamɛ bɛɛ ka ɲɛmɔgɔya la don dɔ a bɛ ka yaala kɔlɔnda la mɔgɔw b'u ka ɲaamɛw min turu a ye ɲaamɛ kulɔlenba dɔ ye ɲaamɛ falenba dɔ ye a ko nin ye jɔnni ka ɲaamɛ cɛ ɲumanba ye ɲaamɛ kulɔlenba ye o ko k'i denkɛ Abdulahi ta don a kɛra i n'a fɔ i ye biɲɛ de turu Umar la a ko ale denkɛ o ko awɔ k'i denkɛ ta don a y'a denw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ko Abdulahi ma ko nin ye ka ɲaamɛ i ye ɲaamɛ in bɔ min a ko wallahi ale halala nafolo de don a ko n b'a dɔn mais e bɛ ka taa min kɔlɔnda la mɔgɔw b'a fɔ ko Umar denkɛ ta don silamɛ tɔw b'u ta bila kɛrɛfɛ o la e pere ta bɛ min o ye haramu de ye a feere a y'a feere a nana wari a y'a minɛ ka bila silamɛw ka kɛsu la anw ni ninnu bɛna taa jɔ kɛnɛ kelen ka kiri bɛna tigɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ala ka faamu ɲuman d'an ma ala k'an kisi jama nafolo dunni wale ma ala ka tubi nɔgɔya an ye اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصلى الله على محمد والحمد لله رب العالمين